Cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana na aw ɲuman ye surikari kɔnɔna la bi n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ k'i sababu ɲuman n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen ka bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a cari fan bɛɛ fɛ ni mɔgɔ mɔgɔ n'i y'an ka jɛmukan cari ala k'i sara kɛ arijana faridusu ye n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ k'i sababu ɲuman yanni n ka taga yɔrɔ jan n bɛ Bakari Sinaba fo n'o ye n fa tɔgɔma ye Bakari Sinaba ala ka fari kɛ farijagabɔ ye yarabi ala ka fari segin a yɛrɛ ma n ka foli bɛ Bakari Sinaba ye n ka foli bɛ Idrissa Traoré fo Faransi n ka foli bɛ n balimakɛ le plus grand garankɛ du monde voilà n ka foli bɛ garankɛw ka famaw ye mashallah n'o ye Yuba Sila Mali Louis Vuitton i ka foli bɛ yan Yuba Sila mashallah n ka foli bɛ Fofana Fadialo ye Fofana Fadialo i ka foli bɛ yan n ka foli bɛ Fatimata Si i ka foli bɛ yan n ka foli bɛ n bamuso ye n'o ye Kunba Jabi ye muso dafalen muso hɔrɔn ne kelen ba mashallah an ka tɛgɛrɛ fɔ folikɛlaw kun ne bana lamɛnbagaw an k'an da don diɲɛ kibaruyaw la très rapidement an k'a daminɛ min an k'a daminɛ an fa jamana la en 1895 la ville de Kong qui s'était alliée aux Français est prise et détruite par Samori. En 1895, Samba Kele Kemeshegi ani bikonontoni duru. Jamana min kun occupé do Mali kono na be fo ma ko Kong. O kun occupé do Français ou fait nulu ni tobu kuma ka jika barake Mali kono. Samori ayo jamana mine en 1895. Kayira diabela ka foko malien te foirier ko ambora tchebaw de la. Donc ni nana la dia munanye dati de Auma. En 1898, le 15 avril, les Français assieds à Sikasso. Français consiglé mais Sikasso. Et en 1898, en 1893, 29 avril, les Français occupaient Badjangara. En 1894, le 15 janvier, Mohamed Haroul, chef de Touareg, attaque les Français à Takouboua. En 1893, en 1994, 23 mars, détail de Touareg Gouf face aux Français à Daouré, occupation de Tombouctou par le commandement et Geoffrey. En 1898, 15 avril, début de bataille de Sikasso entre Babemba Traoré, roi dit Kénédougou, et les Français. En 1898, le 18 avril, l'ultimatum de réduction est refusé par Babemba. Les Français bombardent la ville avec les canons. En 1898, 1er mai, les Français s'emparent de Sikasso. Babemba Traoré se donne la mort. En 1898, le 29 septembre, Samori Touré est capturé par le capitaine Gourou et exilé Gabon où il meurt en captive le 2 juillet 1900. En 1999, le 17 octobre, Bamako devient la capitale du Haut-Sénégal de Niger. En 1904, inauguration de la ligne de chemin de fer de Dakar. En 1907, reconstruction de la grande mosquée de Djenné. En 13 mars 1916, Faroun Hag Alunzar Anogal, chef Touareg. Voilà. Sorry. Donc, Maliens, on te m'a dénoué. On me quelle la depuis Allah et domina. Donc, en segna. En mandat la, mon mec en befoyena, mec en dado, au bec global à mon jamana kono. Nga bisobe janya, donc ay centru sri, ay popcorn nunta, aka dun, aka blako tele la ka usikara laje. Mashallah, mec la ka limbla. Anyaba la me kumala erimna, anga jamana kono. Traoré groupe ne ba, ika foli bien. Ni anga jamana kono laje, anga président Salmamba, nous Assimi Goïtaï. Ay bara caman kɛ a bɛ baara la halisa hali sɔgɔmada na n bɔra k'a fɔ ye mobili minnu sanna an ka jamana kɔnɔ donc Assimi ye baarakɛla ye mais jɔn tɔgɔ ala tɔgɔ tiɲɛ tɔgɔ ko ala n'i y'a lajɛ an ka politiki externe o ɲɛna c'est à dire Mali bɛ ka kɛnɛma politiki min kɛ anw minnu yɛrɛ bɛ chroniqueur kɛ k'an jɔ fadensago ɲɛ kɛnɛma u kana sanna o ɲɛna fɔ ka dama tɛmɛ mais n'i y'a jateminɛ an ka politiki externe interne o tɛ ka ɲa. Au combat de Doré, on a politique qui est vraiment, on a beaucoup de défiance là-bas.
donc o jɔrɔ de bɛ ne la ne y'a fɔ yan k'a fɔ yan n bɛ segin k'a fɔ yan ne kumana n bɛ ka kuma n ka administration fɛ n k'u ma n ko ni hadamaden y'a jigi da fɛn kan n ko foyi t'a to a b'a lajɔ donc ni n bɛ ka kangari in da n bɛ ka kangari in da n bɛ ka kangari in da ni n tɛ ɲini k'an yɛrɛ faga n bɛ tilen kuma la yan n bɛ tilen kule la yan mais masa min ye ala ye u tɛ k'a lamɛn aw dun ɲɛ b'a la kunugu caman bɛ jamana kɔnɔna la a b'a dɔn M5 kura kelen bɛ k'a yɛrɛ préparer bon maa minnu fana bɛ ka administration supporter olu bɛ ka décourager donc ne b'a fɔ n ka mɔgɔw ɲɛna aw kana décourager Assimi, il faut écouter la population malienne. La population malienne ne va pas reculer. On a un sera rojan tournima. Un sera rojan tournima. Assimi Goïta, Sadio, auto beladjeli, ay sabali. On a kele de kama, avec un jamanadoun de keleke, auto reka kelekama. Donc il faut vraiment revenir à la baisse, au basic. Donc, bon, il y a entre parenthèses, mais que la limbla, malendon mouda doit la kangardawi. A kanye malendon ka kangardawi. Parce qu'il va donc, après 2 ans, 3 ans, et Morobe fait quoi. Donc il faut qu'il y ait une bonne complexation qu'on a là, avant que ça soit trop tard. Je ne veux pas que cela soit le cas. Donc, on a terminé à Baroui. On a dado, et en balma, on a ministri. Noé Maïgaï, allez voyager là, donc à Sera Serola. À Sera Serola, à Tara Tobuga, Nazarako Doudola, à Tara Réon Badolain. Donc au Réon, au Beka Sigi Senga, Mashallah, Aya Waradena Do Jamana Kono, il n'a pas qu'à tout le monde. Donc vraiment, Maïga, Binatan Kunawolo, comme d'habitude, il faut ani job utara anaka délégation donc utara unuka cortège ou sera dugumina dugun toko iterner sahar charm ou dugu ministre toko iterner charm le premier ministre par intérim le colonel Abdoulaye Maïga est arrivé ce dimanche 6 novembre 2022 à Sharm el Sheikh en République of Arab l'Égypte donc avec Égypte anyuma sera Égypte nya fo nga ngam la le 27e conférence là no conférence mo won wulumflana abini dado là pour les changements climatiques donc il y a un ministre de asirain pour représenter vraiment notre pays et notre cher pays digne donc anaka délégation flani vraiment ambay do ki aka seka Mali représenter kanya amanda do discours là et nae kuma sorot motma et dès demain inchallah donc une nouvelle fois ko o daawma machallah ame kuma la hermina et anganda do dien international projet là parce que la nouvelle chamanda o quoi inchallah donc anganda do américain ka et shi jugu do be et nale kumbe ale kumbe mo fara hukum de konala voilà ale kuma baraye ka iseka et cheni do et Iran et Irislaku Iran jamana là avec falma ko le mercenaire américain le 23 ans 100 mois ani sabarido c'est un mercenaire américain atoko James Gregg a été tué en Ukraine. Il a servi dans la Légion internationale en tant que militaire dans la région de Kharkov. Donc, avec mes Kharkov, 100 mois en Isaba. Américain Dénédo, mercenaire de Koundou. Donc, il y a allé mener Kaledo Berla. Donc, au nouvel Bamboulou. En a beau international nouvelle heure dans Matouni. Et, Masha'Allah, à l'ère des infos pertinentes, dans tes fait son analyse. Et ne bon Malion, Kobe Doula de. Aongo Kobe Doula. Aou nyebe Iranais on est là. Iranais on te koulengala de. Les Iraniens ne sont pas en train de se s'amuser. Abadon, Amérique ya kanto, kouye anti-missile, kouye di Irisilama, Ukraine ma. Masami alaye okmaï, abekomi okma sera pom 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 ene. Awo, okokera pom pom pom. Awo, okokera pom pom pom. Ko anti-missile biboulou, maximum de partage. Aya Cherif Fambefe. On masami alaye, bikoni, akoma ke résultat ere. Donc non seulement Irislaye et Ukraine bombardé bi, il faut moi kera bombardé ko dain. Awo akera bombardé li ko dain, Ukraine se ko bombardé ka yoro ou tien que tasma mene fambe. Il faut donc en même temps Ukraine fait Iran fait bora ka fasa boka ira. Iran ira ka foko fanga balela. Les Iraniens ont montré qu'ils ont la puissance ou bora c'est ça. Ko invention kura ka ira diebela. Ya ira ka foko e missile mbo ka nyonte masible die kono. Ou bora ka publicité diebeka la die. Il faut une provocation en temps réel. Il faut c'est-à-dire de faut être na quoi. Là l'Amérique il a dit, c'est-à-dire que nous prennent nos guerres là, ou te reculer. En même temps abadon a foko Iran comment me dougla c'est ça. Iran se prépare pour devenir de nucléaire puissance. Au comment de dougla. Iran qui est préparé pour être nucléaire power. Donc c'est ça la réalité. Donc l'air est très grave et nucléaire vraiment motaro ni koimina dans Romina. Donc, ala ka dika a froy.
ala kan kisi a koloma sinon vraiment a madame ne folo yɛrɛ c'est même pas commencé d'abord donc Iran b'o niveau de la ni u ka missile kura de u ka ministre de la défense bɔra ni k'i waso ka kuma diɲɛ bɛ ɲɛkɔrɔ ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko olu prennent nos guerres kama avec quiconque que ce soit non seulement u prennent nos guerres kama en même temps et il ne fait que merger ou bɛ ka avancer dɔrɔn de ka taga ɲɛ donc ils vont pas reculer i ye faamu donc an b'o la yɔrɔ min na an ka da don tuguni Cameroun na le Cameroun président ne bala maliyɛnw ne bala lamɛnbagaw le Cameroun président ne vraiment c'est de la honte le Cameroun président ne breaking news in regard of the Cameroon Paul Biya le Paul Biya de ni y'a san 40 de a bɛ fanga la Paul Biya est au pouvoir il y a plus de 40 ans bi a y'a ka 40e anniversaire Paul Biya y'o de célébrer bi a ka san 40 anniversaire fanga la k'a ka jamana mara bi y'a san 40 de a bɛ ka jamana mara ni nani sigi ka calcul lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko vraiment ko Afrique an ka génération an se ka continuer nin na n'an continuer nin na dɔrɔn an bɛ kɛ faden sago ye Mali kɔni tɛ kɛ tan fo an su inshallah an ka jamana tɛ kɛ tan fo ka diɲɛ wuli i ye faamu o de la an bɛ ka kangari da président Assimi ɲɛna an bɛ Assimi fɛ bi an bɛ Assimi kɔ mais Assimi maliyɛn denw fɛn fɛn b'i fɛ fɛn fɛn ye halaladen a bɛɛ ko ne k'a f'i ɲɛna ko i y'a daminɛ cogo min na k'i ka segin yen ten i y'a daminɛ cogo min na k'i ka segin ten k'an tɛ ten ko la dɛ anw tɛ foyi kɛ ten an tɛ foyi kɛ ten monsieur le président i ka politique internationale ça marche et on vous soutient parce que an bɛɛ de y'a kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i ka politique interne an tɛ Mali kɔrɔ fɛ donc vraiment il faut reculer n'i sɛgɛnnen don dɔrɔn bɔ i k'a fɔ maliyɛnw ye an tɛ taa hali voter la nin cogo la an tɛ taa voter la nin cogo la dɛ parce que n'anw taara voter la nin cogo la an bɛna minɛ de ka di mɔgɔ wɛrɛw ma an dun y'a f'i ɲɛna k'a ka d'an ye i ka taa n'an ye mais an ka vote tɛ organiser nin cogo la parce que mun bɛ ka kɛ dugu ma an bɛɛ ɲɛ b'a la an si ɲɛ cilen tɛ i ye faamu donc entre passage i bɛ sabali parce que anw tɛ se k'an ka dugu fo an ka avancer fɛn bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔ on peut pas être derrière we cannot be behind anymore an tɛ se ka to kɔfɛ tuguni inshallah donc ni Paul Biya de faden sago jugu tɛ kɔrɔ tɛ jugu fa a tɛ maloya ni cɛkɔrɔba in a si kɔrɔbaya si jansara masa min ala ye Paul Biya bɛ fanga la hali bi ne baliman lamɛnbagaw c'est de la honte ni Paul Biya ka 7e mandat de ni y'a ka mandat 7nan de a bɛ fanga la ou bien 8nan i faamu Paul Biya bɛ fanga la a kan ka to fanga la fo 2025 a bɛn ala na kira cɛ fo 2025 Paul Biya bɛ kɛ fanga la quelle honte donc ni Afrique président ni y'aw ɲɛkɔrɔ faden sago ninnu tɔnɔ tɛ jugu fa an ɲɛ bɛ ninnu de la e k'a lajɛ Théodora ale bɛ fanga la ni y'ale 80 ans de i ye faamu Guinée Équateur 43 ans au pouvoir ni y'a san 43 de fanga la ni africain yɛrɛ ma fara ka to ka ala deli a ka jamana ɲɛmɔgɔw ka ko la ala yɛrɛ bɛ sɔn ka bɔ k'a tɛgɛ cɛ an ɲɛ k'a bɛn ala na kira cɛ mais c'est la réalité ala cɛ ni e ye tɔbula ye o si toi tu viens dans un pays blanc an minnu bɛ tɔbula yan an b'a dɔn est-ce que e bɛ se ka ni jamana sugu bonya ala cɛ tu vas respecter un pays qui ne se respecte pas e ye mɔgɔ ye ka mɔgɔninfin bonya mɔgɔ min t'a yɛrɛ bonya nin bɛ kɛ diɲɛ fan jumɛn dans un monde civilisé un homme de 80 ans 43 ans de pouvoir ça c'est l'insulte this is an insult for all African people ni africain bɛɛ ma diɲɛ fan bɛɛ Paul Biya 89 ans bientôt 90 ans a bɛ kusi de don a bɛ bo kɛ kulusi la nin heure la il est toujours au pouvoir a kan ka san 3 wɛrɛ kɛ pouvoir la a bɛ fanga la fo 2025 on est en 2022 Denis Sassou Nguesso 78 ans il est au pouvoir il y a 38 ans et ala na kira cɛ anw yɛrɛ kan ka maloya ka to ka bɔ kɛnɛma quoi a bɛn ala cɛ on doit avoir honte je m'adresse à la jeunesse africaine est-ce que ça c'est le problème de la France et ça c'est le problème des États-Unis ça c'est notre problème nous la jeunesse africaine comment autrement fana bɛ kɛ ninnu ɲɔgɔnna ye ya on peut pas s'asseoir ne kun tɛ dɔwɛrɛ dɔn an ka jamana tɛ to tan inshallah la jeunesse malienne est consciente sabagaw bɛ sa bolobagaw bɛ balo mais an b'an ka jamana jɔ dɛ inshallah an tɛ kɛ faden sago ye regarde ces gens ils n'ont même pas de personnalité hein? Yoweri Museveni 78 ans il est au pouvoir 36 ans Isaias Afewerki 76 ans il est au pouvoir il y a 29 ans Paul Kagame 65 ans il est au pouvoir il y a 22 ans donc problème Paul Kagame t'a là parce que ale ka cas bɛ faamuya ale ka jamana c'était détruit pas pour lui défendre hein?
mais à table famille. Parce qu'allez, jamana ta condition na, nous le faisons africain te nalumae, nous sommes compréhensifs, mais et quand il n'a pas dans un état sérieux, et qu'Afrique la guerre, Afrique est bonne na trop mais il faut que nous nous béga boin. On peut plus répéter ce genre d'erreur. Donc moi comment il faut mon là, c'est pour illustrer mon point. Il faut. Mais quand un point est illustré, mais ni na ici galadje. Et Paul Biya, nous le Cameroun président, parce qu'il est sous de la France de. Ah si mais qui avec la France servi. Ni France quoi ma kaka Dakar à RFA, abeti Dakar à RFA. Ni France fait faut Paul Biya ba beke. Avec Djamana d'État, il a pris le Cameroun et il a donné à la France et que la France fait ce qu'ils veulent avec. C'est comme Tchad. Donc Paul Biya, aka anniversaire des billets, Francis journal là, comme journal là. Francis journal là, où est-ce faut? Ko Paul Biya, ko est-ce que abseka teni, aboro ateseka fanga ketuni, parce que Congolo ta kandala ni erla, ben yana mina jolé. Donc, oubeka a fossi ça, ni to boule mangai, oubeka na fade ça quoi quand jamana kono, ora nene, anga jamana mogo laje, ni ko ka changement ko boudjoko, ça prend du temps, il faut voir le règlement, et bla bla bla. Bon, nebna il a alors qu'à fo quoi. Mon y est présent fait qu'à fo surtout mal anga kani erla, anga changement qu'on a là, qu'à ce qu'on a changement ni et corrélé ni on a, à part les demandes des Maliens, à part des cris des Maliens, ni a yoro man na kanido. Wamena a prévu iraoula. Nebna iraoula ka fo, France beka mon fo Paul Biya ka fenga. La France en train de dire que qui va remplacer Paul Biya? Est-ce qu'il va passer à son fils? C'est-à-dire il va falloir voter jamana kono quoi. C'est-à-dire c'est que dans quoi. Il faut écouter pour croire. C'est-à-dire mec mon foyer quoi. Il sait que dans la fika la dje ah la djaka. Un gouvernement très sélectif qui joue sur des situations un peu paradoxales, sur des conflits d'intérêts. Il gratifie les uns et il pénalise les autres. Dans tous les cas, son mandat court jusqu'en 2025. Il est aujourd'hui âgé de 89 ans. On le dit, à la santé fragile. On peut supposer que peut-être il n'ira pas jusqu'au bout. En tout cas, ce n'est pas du tout ce qu'on lui souhaite. Mais dans tous les cas, est-ce que sa succession, l'après Biya, il est déjà écrit ou il se jouera dans les urnes? Écoutez, en tout cas, je ne pense pas qu'il l'ait écrit. Hein. Il ne s'est pas prononcé sur... il n'y a pas de dauphin désigné, pour être clair? Il n'y a pas de dauphin désigné. En 2025, il n'y a pas de dauphin désigné. Il aura fait 7 mandats. S'il en sollicite un 8e, on le saura probablement au dernier moment, vous faites le calcul, il aura un siècle, 100 ans, à la fin de son 8e mandat. Et donc son rapport à la population, évidemment, sera rendu encore plus difficile dans la mesure où il aura du mal à incarner en quelque sorte un projet notamment auprès de la jeunesse. Merci beaucoup, Pierre Jacquemont. Merci. Un dauphin désigné. Ni Francis a journaliste de Bekani Fotan. Un président qui est au pouvoir plus de 40 ans aujourd'hui. Donc, mais, en Djamana Okono, Wina Kana, en Datounan Tchouankono, il n'a faut que Shara Bouloulou. Francis n'a pas droit de parler à qui que ce soit. En Bomananga, en Toakan Fort, en Malakanga Aumine. Francis n'a pas de Dien Fefela, en Malakan Himine, à Ben Alana Krache. Il m'a dit que Fima qui est Djamana souverain, ni Francis Barala. On ne peut pas s'appeler un État souverain quand on est en train de collaborer avec la France. Donc, pour les Maliens là, nous mettons coup d'ado kanko là. Anga to kanfo la ba nunu, fade sago nunu, nangu anga kanfo, ube boka ke manana kanfo et mabe andala, ante sunoro ere, ala seka lafia, ubu d'ado kanko là, yefom. Nebena yurula ka fo, ko arama din, pour que ika kan valeur don, fika tobuke kumakana me, kan bunya emu e die kono. Ame kumala erimina, Francis domana konala, Francis beka anyefo, ko pour que to Francis, yefom. Pour que seka sigi Francis. Qu'il faut francican, il faut maîtriser folo, il y a nous qui a séjour ou qui a renouvelé. Au débat avec quelqu'un français ni erina. Au débat avec quelqu'un français ne peut pas comment faire erimina pour que moi c'est qui français qu'on a là, qu'il faut pour qu'il y a séjour qui a renouvelé, qu'il faut et toi quand il faut mesurer et il faut maîtriser pour que français qui a séjour renouvelé. De la majorité, je vous demande vraiment pardon. Si et moi la kabou. Mais là, ko vidéo kala, ako lame, kataka, avec du sudo aramadien kono, avec du sudo frafindien kono, il y a donc un faux ko, nimika kamene kanya, c'est-à-dire il faut être toi pour katibaka kanka. Il va y avoir de quelles mesures ils sont prêts d'aller pour que quelqu'un a faux. Mais on me coule un kana, à molaka bunturu, vraiment faut une vidéo yininga kala, aka lame, Francis prenons ka sacrifice mke pour que frafinga ka kanfo. Mais on est ka kan, on t'a respecté, on t'a bounya.
ali doni to ke de b'a fo bena ko France konna la ko pour que olu qui considérer ko fika to kan fo ala mais Ce que je propose dans le projet de loi, c'est que tous les étrangers qui ont un titre de séjour en France passent un examen de français. S'ils le réussissent, ils restent en France parce qu'ils parlent notre langue et ils peuvent s'intégrer. S'ils ne le réussissent pas, on leur retire le titre de séjour et ils s'en vont. Ça, c'est une révolution énorme. donc ay numéro a ko ne numéro aya mais donc si ça mali kono o da si be joni la ka fo on yana ko kumina anga kama nga fo alisa ambe ka papier makono anga kan fo likula woni ko sugu de be mo ni fin du subo quoi a ben ala na krachi o bele be mo do sigile mali kono télévision so la kulu kalanenu France be ka keleke fenglim no fa ka kanedo on civilisé no entra école bawla an ko be joni nga nyedo mais masam nyala kanga kan yere fa ante ka saka kan yere fe quelle honte ah yeah les France makani les France dimsen fitini avec un keleke mais en faflon ou le be ka keleke on fait ka kana nga kanfo donc vraiment ça donne l'envie de vomir les femmes donc moni français ka barake parce que la France n'est pas à la hauteur les femmes donc ayira lo tuni ko France n'est pas à la hauteur ko français en djoudi ani français ka barake ne bena ayira lo ka fofene pour le bien et le placement comment la France regarde l'Afrique nous sommes que des marchandises pour les Français donc ne manan sika nga gouvernement naje na foro ko ka fefeke do rebu joko no dante iboro ani français de nyona anganjo la France ne vaut rien. La France ne vaut rien. En ce cas, fouille Joe France comment? La France Borasang a fort. Ko Abidjan ou le territoire de donc ou le Jamana défend ou le Abidjan défend ou le territoire de donc Abidjan c'est leur gâteau parce que ou intérêt mon pays ou bien sanu mon kama ou bien iranum kama nega kuma tere France ne ba boa dakono aya mina ka faro ka galomone datida. La France va renforcer la protection du Niger où il y a des intérêts en uranium et autres extrêmement importants. On va protéger aussi le Bénin, le Togo et la Côte d'Ivoire, qui sont des places extrêmement importantes pour nous économiques et politiques. Mais malheureusement, le Mali et le Burkina Faso sont littéralement perdus aujourd'hui. Donc, aïe Francis Makanamere. Aïe Francis Makanamere. Donc, c'est ça. On a présent de nous, les Alassane Dramane Ouattara et les restes. Nous ne sommes pas de ils n'ont même pas droit à la parole. C'est de la honte. Amène niveau de la Afrique. Donc il sait que comment ni dama comment la dobo ka manaka do fiena. Ou be ka ali comment gele en doma parce qu'il il faut être très tactique il a dit là. Les femmes. Amanto la bi anyebe anga maison de presse mo la ou be boka na foyena kumina manaka foyena il faut qu'on andatu na ntuna ndo ankono. Ameka nga jamana keleke ou be ka bo kube jamana de na sira. Il faut qu'on amata ko la il faut qu'on lutara ko sugumna. C'est de la honte. Il est temps que il faut qu'on devienne sérieux. Donc, toi, vous êtes en nié ou t'es en nié. En nié, Centrafrique de l'Attente. Toi, vous, après colonisation, la France, après 62 ans de présence, sans bioro anifla. Il va falloir que Mali là, ou que Mataroshi. 60 ans d'indépendance, mais 60 ans, ils étaient toujours présents. Donc, Centrafrique, c'était le même cas. Après l'indépendance, 62 ans, la présence de l'armée française, l'armée Jeanne française, quittait le pays, des derrières blindés ont été embarqués pour la France. Paris a décidé de mettre fin à sa coopération militaire avec Bangui, qu'elle juge complice d'une campagne anti-française en Afrique. Donc, lui, ou bien Abouga Djamana Kono, on a tiré fort Bangui Kawi. Abadon ulu koni ulu ye aminisma genga bugo jamana kono yo aminisma ulu ba wole ko manisco amuni ulu ta genga bugo jamana kono donc si ça anyabala yo français fene français ka vol là-bas ni ou ka blender là-bas ko ta ko labo ko fene ku cheka bugo jamana kono yoro ina manga fama ufu yani ngata roja nya fo no so membulu mo c'est très sophistiqué donc yoro ina manga fama ufu ou ka barakeluna mashallah ni malien demsen ne ta ni anga famo ka barake tugudi ulu be sa kun ka fembe kun wala sa anto ka se ka anku fie ku ya anga se ka lafia ni nga mpanga amfugi ka comme si mo ka barakanye nous ne be sa ye famu ni an flan ne ta ni an do nu ne ta ni ay jire la kun ko no fatan batan machite
Il y a vraiment Mali Fama, Aka Fouli bien, Dante Baoufou. Dante Baoufou. Ouame Kerem Nata, ne ka kuma fait fort président yana on a administration. Tous les militaires sont d'accord avec nous. Le Malien veut le changement. Anya Dam ne Rom Nade, on me fait un train. On ne veut pas, on te fait un courage perdu. Donc c'est très très important. Amanga Kele Kundon. Malien a kuma befo assise qu'on a là. Donc, akana namin salon, akana jamana inchi. Parce que, musoko ko musoko kelen tsenyeta là. Vraiment, n'te se ka kangarda, n'te se ka dabla. Ba foka président ka famu. Mais là ka bi seku kuyate kuma nga plateau kan. Kuyate ma tofu te kuma là. Nye ben le cerveau fene ka vidéo soro. Ben ma tofu te kuma là. Parce que moi ni ne be kangarda ye. Ne a fo aw nyana. Assimi Goïta son excellence. I kadne wane bi ko. Mais Assimi, malien dion, on ye mouna nyini. Ambi fait au kama. Que cela soit très clair. Aïn kangar klen da boye bois boloka me kulenga la. I kana son. Parce que et la et a bekere nyana. A foi ma kiko. Ina mbe fly ne don nié. Donc il va bek kalama. Donc il faut pas qu'il y ait mo to que toi kan ba fier. Nous nous me se kola écoutez na. Si les anciens là avaient la solution, toi tu n'allais pas arriver. Donc que cela soit très clair, vous êtes jeunes, on veut le changement total. Ta claque a kolokulun ta ninga susuka do anda kuna ben ala na krache. Donc, avec moi, la Hermina, en Balmakedo, c'est urgent. Un jeune infirmière, Alassane Hag, vient d'être fraudement assassiné par des hommes armés non identifiés devant l'hôpital Gossi. Selon plusieurs témoignages, il a été toujours courageux à servir la ville malgré des multiples menaces. Vraiment, on a une minute de silence en Balmaké Hag Fatolika. S'il vous plaît. Alaka Dauro Smaya, Alaka Fraslam Soukan. Donc, on y a un balmaké Hagi d'État, allez Fatura et Jahadi Monou, Yale Fra, vraiment, Alaka Dauro Smaya, Ka Fraslam Soukan. Ne balan Malion, ne balan Mebrao, nous ne réalité où il y a un Jamana Kono, vraiment, et en guerre de là, on ne peut pas perdre du temps. Koulonge Tamboulou, on sait que Koulonge fouille là, parce que nul ne peut s'amuser avec le temps. Au Mali, les atteintes à la liberté de la presse se multiplient. La haute autorité de la communication vient de suspendre Djoliba TV News par des propos diffamatoires contre la jeune. Donc, donc, mais comment la France veut déstabiliser notre pays. La France a l'audace de parler de la communication à qui? Francis, est-ce que nous sommes malien quoi? C'est-à-dire, nous sommes frappés quoi? Nous sommes fait des bains quoi? Et nous allons la créer. Abado comme maté communication droit de moi banité charia la kateme toi bouka. Francis, nous sommes en volonté. Il n'y a pas de droit de communication en France. Il n'y en a pas. Donc c'est ça. Nous Francis de ne monde nouvelle monde là. Nous Francis journal lebi. Quand on présente la page foloka. Kasoki joka fo ko anga président ko clamer ka atteindre que liberté de presse la jamana kono ayi ye to buka baray est-ce que en mongobe France ka presse ka problème na pourquoi la France est aussi obsédée avec le Mali o Djeliba TV mi rebe ka kuma fo no ene re balma wi ali bi Djeliba TV ka directique donc soyons très sérieux akana na fo ka banga président boka bi à Sengoro antna soma. On a des réalités à fesser. Oui, Assimi n'a la décision de quelle équipe il fait partie. Il fait partie de l'équipe passée. À Fatrega ou na Fakorkeo. Nous y a un rebelle faoui. Nabo équipe il la kabok à Fangana. Mais là on démissionne les équipes là parce qu'on est Fangadama. À quoi on fait Fangana. Comme ça on peut aller ensemble. Mais là on Fakorkeo na Fatrega ou équipe il là. Il en a tna balade. Mali jeune fait des révolutions na yi. On fait que les mecs en Chine en Nimbla barala parce qu'un bébé risque là, un bébé en cantre d'affiana. Donc on me redouble en club là parce que nous avons supporté quand on a foulé droit là. Il faut mais quand on a foulé droit là, je continue à faire parce que c'est mon pays d'abord. Il faut et je vous aime beaucoup. Mais avec comme avec quand il y a un nakunko, mon nakunka cornier. Quand il y a un nakunko voilà. Quand il y a un nakunko. Donc Francis, que la France va au diable. La France n'a pas le droit de parler de la communication à qui que ce soit. La France, c'est des gens.
C'est des mercenaires. France bi joka be communication fone dante nyana. OK, mais France datuna tua kono sisa. France ka orte. France kelenga africain demseni nunu wele katra e France. Kuko taka kuma Afrique ko ka Macron zakeni a gordigeni na keleme ka anga demseni gordigeni nunu parce que atimani nunu a club e gordigeni. Yefom, c'est des PD. PD uridu, za uridu. A demseni club beza. Donc Macron zakeni ayanga demseni munu wele ka bo Burkina Faso ni Abidjan ni Mali kono ka tagu to nyon kan Élysée konnala. O konnala RTTV waso guerre madame ne folo Ukraine. Macron ala masami alaye Macron mason. Il a défamé les médias. Les médias ont choisi. A kera benyana. Atutane ka kumala. Aini mina ka faro. Aini mina ka faro aka galomone dateda. Comme prévu, pas de surprise, nous avons été refoulés à l'entrée presse du sommet. Comme prévu, pas de surprise, nous avons été refoulés à l'entrée presse du sommet. Comme prévu, pas de surprise, nous avons été refoulés à l'entrée presse du sommet, malgré notre inscription sur le site média du nouveau sommet. Nos accréditations n'ont pas été acceptées. Nos accréditations n'ont pas été acceptées. Nos accréditations n'ont pas été acceptées. L'agence en charge des médias nous a indiqué le motif suivant: pas d'accréditation pour des raisons de sécurité sur décision de la préfecture et sur décision de la préfecture et sur décision de la préfecture. Le nouveau sommet Afrique-France qui a débuté et le monde a l'audace de parler de la liberté de presse. Quelques cafouillages, il est 11 heures passées. Et non mais ça fait pitié. Aïe nimere. Ne Français de Gabaraïta. Ne Français de Gabaraïta. En alatief droit France bolo qui date aux libertés de presse là. La France n'a pas de droit à la parole. Ne France d'État, aka jamana kono, ka presse ku banku la don, parce qu'il voulait manipuler les jeunes africains, ce qu'il a pu faire d'ailleurs. Maliki bina oro la, Maliki Konate nunu ou il référé oro la. C'est là ils ont vendu leur soul. C'est là ils ont vendu leur âme. Ils ont vendu leurs armes en close door. C'est pour cela que Macron Jamana président ont invité à Trani Demsanoune qui a fallu du moment de l'Kawarimi. Et on a tout en vidéo. Donc, que la France soit sérieuse, la France peut manipuler les gens qui ont vendu leurs armes, les gens qui n'ont pas de respect vers leur pays. Donc, ça, notre génération, entre soi, il faut que Diaouli, il faut moi. Donc, avec moi, la RMNA, Anga Baba Moribo Keita et aller célébrer là. Moribo Keita a été célébré et récompensé d'un prix panafricain. Le gouvernement de la République Fédération démocrate de l'Éthiopie a décerné le 31 octobre derrière un prix panafricain au fait Modibo Keïta, premier président du Mali et premier ministre de la Fédération du Mali. Prix a été remis à Modibo Keïta. On a présenté. Et à la nakira, et moro nyumankia kadi, et moro nyumankia kadi. Ha na fora ko Modibo Keïta soude be mbi a soube ka célébrer en ala tienité du sudo arama den kono le du sudo kebaka et barakela be kono. Donc Francis n'a pas droit à la parole. Je veux maximum de partage s'il vous plaît. Maintenant yoro la tourni ngo Francis qui date au presse là. Ni Francis date au presse là comment y fani baneni parce que Francis te fait violer dien kono ka te presse ka. Ama Francis ne ka fois ka presse na télé la benyana. La France, Macron a dit à sa presse, il a dit que il veut qu'il commence à faire des manigances pour défendre la France et pour faut que Sénégal doit voir qu'il faut qu'on nous toque Macron. On m'a dit bien. Donc, des médias nous a indiqué le motif suivant: pas d'accréditation pour des raisons de sécurité sur décision de la préfecture et sur décision de la préfecture et sur décision de la préfecture. Le nouveau sommet Afrique-France qui a débuté il y a quelques heures maintenant, mais on a observé quelques cafouillages. Il est 11 heures passées. Emmanuel Macron est attendu pour dialoguer, s'exprimer devant la jeunesse et la société civile, et ils sont nombreux, je vous le disais, donc à patienter, y compris même des journalistes comme Lassana Camara. Bonjour Lassana. Merci de nous répondre. Vous attendez. Ça fait plus d'une heure de temps qu'on attend pour rentrer, mais nous, notre attente peut être atténuée. On est indignés parce qu'on a appris que toute la presse ne sera pas accréditée, la presse russe, votre média, la RT France. Parce qu'on a appris que toute la presse ne sera pas accréditée, la presse russe, votre média, la RT France, qui relaye les informations depuis la France, n'est pas une accréditation. C'est pas normal qu'on
qu'on ne donne pas la parole à toute la presse. Si on veut que les relations entre la France et l'Afrique soient connues par tous, soient distribuées par tous, soient relayées par tous, il faut que toute la presse mondiale soit au courant de l'événement, soit au courant de l'évolution. Si on essaye de tout simplement diviser la presse, ça veut dire qu'il y a quelque chose qu'on cache. Donc, donc la France n'a pas de droit à la parole. Presse français qui donne au presse parce que France était presse bonya.